Aw bisimila aw ka kumaso mandi kɔnɔ, ni o ye Mali kunnafoni jabaranin so ye sa. An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na, aw fɛn fɛn ɲɛ b'an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma. An b'aw fo dante foli mun na fɔ aw ye sa ko nin ye jɛmukan ɲɛfɔli kɛnɛ, nin ye o sigilen dɔgɔkun o dɔgɔkun, a kɛnɛ bɛ sigi aw ye sa yaasa ka laadala ɲɔgɔn ye mun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ, ni o ye conseil des ministres ye, ka se k'o ɲɛfɔ aw ye, a la kumabaw, aw bɛ se ka faamuyali k'o sɔrɔ la cogo min na jamana kunkankow kan. O la sa, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka sugandili la ka ɲɛsin anw ma. O la, kunu mercredi, ni o ye araba ye sa, mɛ kalo tile 3, ɲɔgɔn ye kɔni a kɛra. Jamanakuntigi Asimi Goyita, ale tun bɛ kɛnɛ ɲɛmaaya la, fo ka taa se premier ministre ma, ni o ye fanga ɲɛmaa ye, docteur Choguel Kokala Mayiga. O la sa, minisiriw fana, olu tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka baaraw k'u nun don kosɛbɛ. N'i ye tali kɛ nin conseil des ministres na sa, i b'a ye k'a fɔ baara kɔni kɛra bakuruba saba. Bakuruba saba in sa, o fɔlɔ, o bɛ tali kɛ projet de texte la, ni o ye gafe belebelew ye minnu ni u bɛ don n'a nataw la baaraw kofɔ, ka se ka olu ɲɛlabilaw kɛ. O kɔfɛ sa, nomination kɛra, ni o ye ka maaw sugandi k'u bila conseil, k'u bila jamana cakɛdaw la, ni o ye nomination ye. O kɔfɛ, ka kuncɛ sa, o ye communication ye, ka ɲɛfɔli kɛ minisiri tɔw ye sa, yaasa baara minnu ni olu bɛna kɛ don n'a nataw la, olu bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na, ka faamuyali sɔrɔ walasa baaraw ka ɲa a ɲacogo la. O la, nin ye a bakurubaw ye. An bɛna don mun kɔnɔna la ka se ka o ɲɛfɔ aw ye todunkan na, aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. N'i y'a ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ an bɛ don minisiriso kɔnɔ, ni o ye ministère de la Justice et des Droits de l'Homme et garde des Sceaux, o ye kiiri minisiriso ye sa ye. Ale ɲɛmaa ye Mamudu Kasoge. Kasoge kɔni, ale ka minisiriso la, a yirala k'a fɔ ko conseil des ministres kɔni ye a sɔnni sigi maa dɔw ka jamu changer kan, ni o ye Lasinɛ Dunbuya ye ani maa 37 ɲɔgɔn na, olu kɔni y'u jamu falen. N'i ye jateminɛ kɛ sa, an ka jamana kɔni sariya gafew la, i b'a ye k'a fɔ jamu falen kɔni, o bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ, sabula a bɛ fɔ loi min ma ko loi numéro 2011 087, ni a taara décembre kalo tile 30 2011, san 2011, ni o bɛ code des personnes et de la famille, ni o b'o o kofɔ. O kɔni, n'i ye i sɔnni sigi o kan, i b'a ye k'a fɔ jamu kɔni, o bɛ se ka falen. O de hukumu kɔnɔna la sa, jateminɛw kɛlen k'a lajɛ, an minnu ko k'u bɛ fɛ o jamu ka falen sa, jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen, a yirala k'a fɔ ko jamu kɔni, ko olu bɛ se ka falen. O de la, conseil des ministres kɔni ye décret ta sa, Lasinɛ Dunbiya ani maa 24, k'olu jamu falen k'a kɛ Dugure ye. Ɔ Dunbiya, o yɛlɛmara ka kɛ Dugure ye, ɔ u yɛrɛ ka laɲini kosɔn, a jateminɛlen kɔfɛ fana k'a ye k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ u jamu bɛ se ka falen. O kɔfɛ sa, n bɛ fɛn min ye Nima Jaabi ye, Nima Jaabi ani maa 12 ɲɔgɔn na, olu fana jamu falenna ka kɛ Gasama ye. Ɔ Jaabi fana, o falenna ka kɛ Gasama ye. O de la sa, i b'a ye k'a fɔ n'i ye nin maa kofɔlen ninnu na ye, u bɛ t'i jɔ maa 37 la. Olu kɔni de y'u jamu falen ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ sariya ye. Conseil des ministres ale hukumu kɔnɔna la sa, a yirala bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin jamu falen, a kɛra ni sariya ka hukumu ye. An bɛ dugawu kɛ halisa, Ala ka a ɲa ka di an ma. O kɔfɛ sa, an bɛ don minisiriso kɔnɔ, minisiriso min ni o ye ministère des Transports et des Infrastructures ye, ale ɲɛmaa ye Madina Sisogo ye. Yen kɔni sa, minisiriso min ka ca ɲɛsinnen don an ka siraba kow ma ani taa ka segin nɔgɔyali kow, o yen kɔni baaraw fanba ɲɛsinnen don o ma. N'i y'a ta k'a lajɛ, olu kɔni fana décret taara, décret mun ni don n'a nataw la, ni projet don, don n'a nataw la a na sigi sen kan, fɛn mun bɛ taa ka segin kow ko olu nɔgɔyali kofɔ, jiw kan, ni o ye jibaw ye, kɔgɔji kan, fo ka taa se sirabaw kan, an ka doniw bɛ se ka na cogo min na ka bɔ jamana janw na ka se an ka jamana la hɛrɛ ni baden na cogo min na. Ɔ décret kɔni taara sa o hukumu kɔnɔna la, walasa lafiyada bɛ se ka sɔrɔ, sabula n'i ye jateminɛ kɛ, i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres kɔnɔna yirala k'a fɔ ko Mali, an ka jamana gouvernement ni jamana wɛrɛ minnu n'u u tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an ka donibaw naliko ta sira fɛ sa, o dɔ bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana la, Sénégal, Togo, Guinée, fo ka taa se Benin ni Mauritanie ani Gambie ma, fo ka taa se Ghana fana b'a la. Olu kɔni, Mali kɛlen don ka a tigɛ di ninnu bɛɛ lajɛlen ma sa. Donibaw bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na ni jamana ninnu ka port la cogo min na, anw ka jamana bɛ se ka a lasɔrɔ. O de hukumu kɔnɔna la, ni jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen mun kofɔlen filɛ nin sa, olu kɔni ye kɛnɛw latigɛ ka sobaw jɔ ka bila an ka jamana commerçants, ni o y'an ka magobatigiw ni julaw ye, walasa olu ka doniw bɛ se ka jigin a kɔnɔ cogo min na, haka ja jamana yɛrɛ mago minɛnw, olu bɛ se ka jigin u kɔnɔ cogo min na yanni u tali cɛ ka na an ka jamana la. O de hukumu kɔnɔna la sa, n'i ye a ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ gafe mun ni o bɛ UEMOA kofɔ, o gafe ninnu, ni i ye o ta k'a lajɛ, ani an ka jamana fana gafe mun bɛ an ka jamana ni ko ninnu ɲɛnabɔli koɲɛw la, i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ ɲɔgɔn jɛ dɔɔni, walasa k'olu k'u harmoniser, walasa k'u kɛ kelen ye, walasa ka gɛlɛyaw k'olu ban. O de hukumu kɔnɔna la sa, ni projet de décret kɔni taara walasa nɔgɔya bɛ se ka don an ka donibaw tali la cogo min na ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se an ka jamana kɔnɔna la yan. O de la, foli a bɛ di minisiriw ma kosɛbɛ, sabula n'i y'a mɛn gouverner, tubabuw ko ten tɔ ko gouverner, c'est prévoir. N'i y'a mɛn mara, i bɛ ɲɛsigi de kɛ ka bila. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka a ɲa. O kɔfɛ sa, an bɛ don minisiriso kɔnɔ, minisiriso min ye sifinw ka minisiriso ye, n'o ye ministère de la Jeunesse et des Sports ye, chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne. O ye sifinw ka minisiriso ye sa, ka ɲɛsin sport, n'o ye farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma, fo ka taa se jamana kanu bɛ se ka don jamanadenw na cogo min na. Nin minisiriso in ka ca ɲɛsinnen don aw ma. Minisiri yɛrɛ sa, o ye Moussa Ag Attaher ye. O de ka hukumu kɔnɔna la sa, a yirala k'a fɔ ko conseil des ministres kɔni ye projet dɔ fana ta, ni o ye projet de décret ye, walasa ka Mali sifinw, o bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na, gɛlɛya misɛnnin minnu ni o b'u kan, o bɛ se ka ban cogo min na. O de la, u ye a ta sa k'a fɔ ko a bɛ fɔ fɛn mun ma ko politique nationale de la jeunesse et son plan d'action 2023-2027. O politique nationale in sa, o bɛ se ka don ba la cogo min na, yaasa jamana sifinw, ni o ye Mali sifinw ye, olu bɛ se ka hɛrɛ k'o sɔrɔ cogo min na, u bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ka kow ɲɛnabɔbaga ye cogo min na, ka terrain ka a kunkolo minɛ u yɛrɛ ye. O de hukumu kɔnɔna la sa, nin politique in kɔni, Moussa Ag Attaher, n'o ye ministre des Sports ye, ale kɔni ye nin ko in ka a ɲɛmaya a ɲɛfɔ conseil des ministres kɛnɛ kan sa, mun kɛra mars kalo tile fɔlɔ sa, san 2023. Conseil des ministres mun kɛra, o kɔnɔna la sa, Moussa Ag Attaher, ale kɔni ye nin ko in kɔni, a tun ye a ɲɛfɔ o kɛnɛ kan, walasa ka nin politique nationale de la jeunesse in, walasa k'a ko don ba la kosɛbɛ, walasa Mali sifinw na se ka ko caman bɛ yen nɔ k'olu kɛ u yɛrɛ ye. Ɔ, politique nationale de la jeunesse in, a b'a daminɛ san 2023 la sa, ka taa bila san 2027 la. Mali sifinw, walasa u ka hɛrɛw, olu na se ka sabati cogo min na, wa ka se ka u jateminɛ fana, ka sira don u kɔrɔ mun ni u bɛ kɛ u yɛrɛ ka kow ɲɛnabɔbaga ye kosɛbɛ, walasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan, a bɛ fɔ fɛn min ma ko unité nationale, bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, o na se ka sabati cogo min na, ka kɛɲɛ ni baarabaw ye sa, baaraba minnu ni olu bɛ taa sɔrɔ ta fanfɛla fɛ, fo ka taa se an ka laadala kow ma. Ɔ, o de la sa, ni projet de décret in kɔni taara walasa ka se ka politique nationale de la jeunesse in ka a don ba la don n'a nataw la, walasa hɛrɛ, o bɛ se ka sabati cogo min na, sabula jamana sini, o ye a sifinw ye. Jamana sini ɲɛsigi, o tɛ taa ni denmisɛnninnakaw tɛ. Ɔ, o de la, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka a ɲa halisa ka di an ma. O la, an bɛ taa bakuruba filanan na sa, ni o ye mesure individuelle ye. Conseil des ministres kɔnɔna, maa kɔni, maa dɔ kɔni sugandira sa k'ale kɛ chargé de mission ye. O nomination in kɔni kɛra sa minisiriso la, ni o ye ministère de la Jeunesse et des Sports ye. An bɔra minisiriso mun kuma la sisan, ɔ, yen kɔni sa, ma monsieur Mohamed Ag Matou, ale kɛra chargé de mission ye, ni ale ye économiste ye, ale kɔni kɛra chargé de mission ye ministère de la Jeunesse et des Sports la. Bakuruba sabanan sa, ni o ye laseli ye, a kɔni yirala k'a fɔ halisa ministère de la Jeunesse et des Sports, ni o ye sifinw ka minisiriso ye, yen kɔni sa, a yirala k'a fɔ ko minisiriw tɔw a dara minisiri tɔw tulo kan sa k'a fɔ ko fɛn mun ye SNJ ye, n'o ye Service national des jeunes ye, sifin minnu ni olu garijɛgɛ kɛra foroba baara la, ni o ye fonction publique ye, ka se ka olu former cogo min na sɔrɔdasiya baaraw la. O kɔni tako naaninan o kɛra ka kɛɲɛ ni mardi avril kalo tile 25 ye san 2023. O kɔni nisɔndiya kow kɛra kosɛbɛ, ka bilasirali waleyaw fari da, ka u bilasira u ka taa formation ninnu ko olu kɔni kɛ. I y'a jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ maa 291 olu de don. N'i ye u jateminɛ sa, i b'a ye k'a fɔ maa 23 olu kɔni ye fonction publique sɔrɔ, ni o ye foroba baara ye. Kabini tɛmɛlenw na olu ma se ka taga, nin sen fɛ olu farala jama kan. Maa 62 olu kɔni ye maaw ye sa minnu ni Ala y'u garijɛgɛ kɛ lujura ye. Maa 106 olu ye sanfɛ kalanso maaw ye sa minnu ni u ka ca ɲɛsin don sanfɛ kalan ma ani ka ɲinini ko o fana kɛ. O kɔfɛ sa, maa 100 o kɔni olu ye kiiri baarakɛlaw ye, ni a bɛ f'u ma ko les auditeurs de justice. O la sa, n'i ye tali kɛ maa 291 in na sa, maa 257 olu kɔni, i b'a ye k'a fɔ olu kɔni 1er mai tɛmɛlen, mai kalo tile fɔlɔ, olu kɔni ye baaraw k'a daminɛ, olu ye formation daminɛ. O kɔfɛ sa, maa 33 olu kɔni na u ka baaraw olu daminɛ don n'a nataw la. Jamana ɲɛmaaw kɔni ko ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan walasa ninnu kɔni na se ka jɔ cogo min na, sɔrɔdasiya baaraw u na se ka labɛn ka o kɔnɔ cogo min na, walasa jamana a na se ka lafiya don n'a nataw la. Sabula jamana sini o bɛ bi de bolo, labɛnw bɛɛ lajɛlen ka sabati walasa baaraw ka ɲa. O kɔfɛ sa, an bɛ don minisiriso kɔnɔ, minisiriso mun ni o ye ministère des Maliens établis à l'extérieur ye. Yen kɔni sa, Malien minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkannaw ma, olu ka gɛlɛyaw na se ka dɔgɔ cogo min na, nin minisiriso kɔni ka ca ɲɛsinnen don o ma. O de hukumu kɔnɔna la sa, a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko jamana mun bɛ yen ko Sudan, Sudankaw fɛ yen nɔ sa, gɛlɛya mun bɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnlenw na, olu ɲɛfɔra maaw ye. Nka i b'a ye k'a fɔ o gɛlɛya ninnu kɔnɔna la sa, Malien minnu bɛ yen nɔ, sabula bamananw ko ten, ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo bi i kunna donni na. O de hukumu kɔnɔna la, an ka jamana ɲɛmaaw kɔni u ma to kɔ, u kɔni ye fɛɛrɛw ni dabali sigi sen kan walasa sɔrɔnalidon bɛ se ka kɛ cogo min na, maliden minnu sigilen don Sudan jamana kan, olu na se ka lafiya fari da cogo min na. O de la u ye wulikajɔ kɛ ka se ka taga maa 69 ko olu ta ka bɔ Sudan jamana kan ka na an ka jamana kɔnɔ. O kɛra avril kalo tile 28 ni a 29 san 2023. O de la sa, jamana ɲɛmaaw kɔni ko k'u na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa maa minnu bɛ yen nɔ, u na se ka lafiya sɔrɔ Sudan cogo min na, a ka ja hali ni a bɛ kɛ u ka nali ye an ka jamana kɔnɔ, jamana na wulikajɔ kɛ walasa u bɛ se ka na cogo min na. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka malidenw k'u kisi k'u tanga diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan. O la sa, a bɛ kuncɛ ni mun ye sa, o ye ministère de la santé, ni o ye kɛnɛya minisiriso ye. Aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko conseil des ministres o conseil des ministres, kabini coronavirus kɔni nana, i b'a ye k'a fɔ jateminɛ minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔ, o bɛ ɲɛfɔ conseil des ministres fana kɛnɛ kan dɔgɔkun o dɔgɔkun. O de la a jateminɛra k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔna la sa, ko dɔ bɔra a bana fanga la. Jamanakuntigi laadala ko la, ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko lakana fɛɛrɛw olu ka tigɛ halisa maaw fɛ, lakana fɛɛrɛw ka na bila walasa bana in bɛ se ka ban cogo min na, maaw ka taga ni lakana fɛɛrɛw ye halisa. O de bɛ dan sigi nin conseil des ministres la. O la sa, an bɛ dugawu kɛ jamana in halisa Ala k'a basigi, jamana in halisa cɛbɛn ni fɔkabɛn Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la. Sabula n'i ye jateminɛ kɛ, nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ jamana taga ɲɛ o de kofɔ, nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ jamana basigi o de, nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ o de kofɔ. Nin kɔni ye laadala ɲɔgɔn ye sa mun kɛra mai kalo tile 3 san 2023. An bɛ dugawu kɛ jamana in halisa Ala ka a bɔ a bɔda ɲuman fɛ. A k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, an na conseil des ministres ka a kunkun n'a ɲɛɲɛ k'o da aw tigɛ. Nin kun ye bi taw la kumabaw ye, an bɛ se ka mun da aw tulo kan. A k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, wasalamu.